Assalamu alaikum an balma maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada. Ni an ye suguba cɛmancɛ la sira min ancien combattant da an bɛ fɛ ka an kunda pour que ka taa Pɔnta, mais ne ɲɛ bɛ Ɲamanton ani sira occupelen bɛ sigibagaw fɛ ani Ɲamanton. Ala kama ye Ɲamanton la nin filɛ nin sira de kan. A tɛ ɲɛ an ko fo n ka video dɔ kɛ an bɛ embouteillage la. Ni faamaw m'a lajɛ ka solution kɛ nin na a ma nɔgɔn dɛ. A lajɛ a y'a video partager, c'est à dire ɲama de tonnen filɛ nin sira kan quoi. Ɲama de tonnen filɛ sira kan a lajɛ. Ne t'a dɔn o zone mɔgɔw bɛ jɔn de chargelen bɛ ni ɲamancɛ la ni autorités sira yɛrɛ tɛ yen, mɔgɔw sigilen bɛ sira kan, ɲama bɛ sira kan. Donc a yɛrɛ ka a jateminɛ Bamakɔ de filɛ nin ye tan, c'est pas bon, nin tɛ image ɲuman ye quoi. An kɔni nin yɔrɔ la an bɛ maire central ka interpeller nin bɛ se ka kɛ an ka suguba kɔnɔna la cogo jumɛn, ka suguba kɔnɔna kɛ ɲamabɔnyɔrɔ a y'a lajɛ. A ye ɲama lajɛ. Donc ni video kungurunnen k'a fɔ an ka autorités ye u k'a kɛ Ala ni kira kama, u ka an ka siraw lajɛ, surtout suguba kɔnɔna siraw, ninnu ye jamana ɲɛjɔyɔrɔw de ye. K'a daminɛ assemblée kɛrɛfɛla la, est-ce que y'a faamu, ka na ancien combattant yɔrɔ, ɲamaw de bɛ yen, mɔgɔw de sigilen bɛ sira kan. C'est-à-dire nin yɛrɛ ye danger, Ala k'an kisi, mobili mana sira bila ka mɔgɔw sigilen sɔrɔ, a bɛ kɛ dégâts ye, dégâts min n'a se ka lakale quoi. Donc nin video kungurunnen n bɛ aw bila ka autorité alerter u ka fɛɛrɛ kɛ ni ɲamanko la, sinon nin ma ɲi Mali image ma.